balima bamanankan mɛn na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman na o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna a k'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru bolofara min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ADN Mali ɲɛmayaso a bureau exécutif ka ladalasigiba o kɛra min ni o bɛ boloda u fɛ san o san a kɛra Bangoni Janginɛbugu la an karamɔgɔba Asedi Sherifu Usumani Marani Haidara ale ka misiri kɔnɔna na baara in bɛ don an kuntigi Muhamadu kisi ani nɛɛma b'a kan ale ka bangeli ɲaɲani san kunbɛ de kadira kɔnɔna na sigi laɲiniba yɛrɛ ye fɛn min ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru bolo u ka se ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛ kelen kɔnɔ ka san labɛnw ani a musakakow k'olu dajira ɲɔgɔn na kɛnɛ in kan Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Muhamɛd Tarawele olu de tun bɛ yen nɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ. Ni lajɛ in baaraw bɛɛ sigira sen kan Ansardine National ɲɛmayaso fɛ Ansardine National ka nin lajɛ ni o bɛ wele ko conférence nationale ni a baaraw bɛɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bila ni o kɛ mawuludu kɔnɔna na o ma nin wagati in suganti kunfɛko la barisabu ka d'a kan mawuludu kɔnɔna ye wagati ye Bangoni Janginɛbugu la ni Mali tɔndenw a ka ja diɲɛ fantan ani 4 tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ do o de bɛ kɛ sababu ye ni tɔn ɲɛmɔgɔw ni tɔndenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina yira kɛ fɛn camanw kan tɔn ɲɛtaga koɲɛw sabatili sira kan ni u ka o kɛnɛ dɔ ye nin ye ni o bɛ wele ko conférence nationale ni a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ni ye kɛnɛ ye min ni section ɲɛmɔgɔw walima section ka cidenw u ni Ansardine National ɲɛmayaso bɛ sigi ka fɔw kɛ tɔn yɛrɛ lahala cogoyaw kan cogo min na laɲini bolodalenw bɛɛ ka se ka sabati. Bi lajɛrɛ ye an ka conférence nationale de kalo saba an bɛ sigi mun kɛ a fɔ ma convention an bɛ kalo saba sigi kɛ déléguéw bɛ bɔ section na ka na o conférence la section déléguéw kɔfɛ an bɛ sous-section fana déléguéw fana fara kan bon o sigi de ka bon kosɛbɛ congrès kɔfɛ sigi la belebeleba ye nin de sigi yɛrɛ kunba ye k'an ka san yɛrɛ mumɛ baara minnu kɛra k'a lakali jama ye na ka minnu tora kɛbali ye k'olu fana ɲɛfɔ musaka fana minnu sɔrɔla k'olu fana ɲɛfɔ ka musaka minnu bɔra fa minnu fɛ ka bɛɛ ta lakali ye i ka a faamuya n'a y'a sɔrɔ fili tɛ a baaraw la donc sigi yɛrɛ kun y'o de ye. A lajɛ in senfɛ section ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛw y'u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni tɔn ɲɛmɔgɔyaso ka nin baara ninnu labɛn ko ɲumanw ye hakaja ɲina mawuludu san 2018 baaraw labɛn cogo ko a wasara misaliya ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo tiɲɛ yɛrɛ la ɲina mawuludu labɛn cogo la ka taa a daminɛ fa sanfɛ a bɛɛ lajɛlen alhamdulilahi an bɛ Ala fo a la ka ɲini Ala fɛ dɔrɔn baara in tɔ Ala ka tɛmɛ jirana an ye mawuludu kɛ o dongo su a kɛra wasaba ye wa an nana fana ka bɛn n'an ka congrès yan bi n'o y'an ka conférence ye an b'o nisɔndiya kɛnɛ kan vraiment alhamdulilahi mawuludu kɔni Ala ka tɔ hɛrɛ jirana Ala kira kanu kɔsɔn. Ne ye min y'a yɛrɛ ɲinɛ alhamdulilahi tabarikala ɲinɛ tabarikala an hakili sigira baara labɛn cogo ɲuman na an bɛ a fo la ka a waleɲuman dɔ ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase sigisɛn ɲɛmɔgɔw ma ka taa bila international ɲɛmɔgɔw ra an b'a bɛɛ lajɛlen fo ɲinɛ baara kɔnɔ a labɛn ko ɲɛmɛ ɲinɛ Ala k'a timɛ ko jira an na kira n'a sɔnmɔgɔw kɔsɔn sɔli ala rasuli. Nisɔndiya min b'an na an tɛ se ka a bɛɛ fɔ mais hakilila min b'an na o ye Ansari ɲɛtaga ye karamɔgɔ y'a ɲini cogo min an yɛrɛ ka se k'a dɛmɛ a ka se a seyɔrɔ la an b'o de ɲini Ala fɛ n'a fɔ karamɔgɔ ye min ɲini an fɛ tɔn ɲɛmaa o tɔndenw o Ala ka bɛɛ sɔn sabari la i ka sabari tɔndenw fɛ i ka sabari mɔgɔ wɛrɛ fɛ hali min tɛ tɔnden ye karamɔgɔ kɔni y'o ɲini an fɛ siɲɛ caman tiɲɛ tiɲɛ na an ma gasi sɔrɔ a la an nana fɛn o fɛn dɔ de bɛ fara kan ka taa faamuya yɛrɛ bɛ fara kan ka taa e kan ka miniti 5 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali miniti 2 i t'a kɛ yen i bɛ se ka tɛmɛ donc an bɛ taa de faamuya de bɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ taara n bɛ fɛn min fɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que baara in a taabolo kɔnɔ ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la bon gɛlɛya dɔ kɔnɔ b'an kan an bɛ fɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan an dɛmɛ o la parce que an ka yɔrɔ in gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ parce que an ka yɔrɔ a faamuya tɛ yen kosɛbɛ bon a ka d'an ye ɲɛmɔgɔw ka bɔ an ye ka taa an ka yɔrɔ ɲɛnamaya quoi o kɔni ka d'an ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'o kɔnɔ kɛmɛ o kɔni ka d'an ye an ka sirifɛ tiɲɛ yɛrɛ an b'a fɔ a n'a ka dɛmɛ Ala ka n'a kisi an bɛ fɛ kɔni hali bi sini a ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka lafiya cogo min na. ADN Mali ka nin lajɛba in senfɛ ni o ye conférence nationale ye u da sera fɛn caman ma a kɛnɛ kan i n'a fɔ
san kɔnɔ dugutaga bolodalenw ni o ye mission annuelle ye ka se tɔn ka lajɛbaw ma wajibiw bi o la ani u ka baara bolodalen caman wɛrɛw ka bɔ mawuludu tɛmɛnen na ka se an filɛ ni mawuludu min na ni o ye san 2018 mawuludu ye ka sangani ni mawuluduba in la ɲɛnamayali ye Mali kɔnɔ yan Ansardine National président ye weleda kɛ nin kɛnɛ in kan ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn min bɛ sabali ani muɲu kɔfɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka se ɲɔgɔn kanuw ma lajɛba in donna hɛrɛ la cogo min na a ka se ka bɔ hɛrɛ la o cogo kelen in na. An kɔni bɛ wele da mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala ko de la comme karamɔgɔ yɛrɛ da sera baraji ma baraji ka bon kosɛbɛ o la mɔgɔw k'u jilaja u kana u ka barajiw tiɲɛ ni kɛwale cɛjugu ye o la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que an b'a dɔn dɔgɔkun kelen ni ala ko yɛrɛ tɛ dekun don kosɛbɛ jama mun bɛ yan jama in a tɛ kun yɔrɔ la jama yɛrɛ kɛlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan jama mɔgɔ hakɛ min bɛ siso kelen kɔnɔ ka ca mɔgɔw bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ bon vraiment i b'a ye k'a fɔ dekun don mais an bɛ dekun fɛn fɛn kɛ nin na a bɛɛ ye barajiw fana de o la mɔgɔw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn kanu o de ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu mun kɛ o de ye ala sɔnna bangeni wajuli o ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la cogo min na denwuli fana ta bɛ yen an bɛ ala deli ala k'o fana jira an na k'a fana tɛmɛ hɛrɛ la ka dugawu kalan fana kɛ k'a kun cɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ k'an kisi juguw tɔɔrɔ ma ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati dugawu minnu bɛ k'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ala k'u wuli ka bɔ yen ala ka hɛrɛ nati. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ biro min ni o ka manda banna cinkanw sarali sira fɛ section minnu ni olu kɛra sanbalaɲɔ ye ɲɛmayaso ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kangaba section ale de ye saraba cɛ ka sanga ni kangabakaw ka nin wulikajɔ ni u ka nin layidu dafa ye ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ ko u na bonyamaseginba kɛ ka ɲɛsin kangabakaw ma desanburu kalo tile 29 nata an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ansar National ka section bi t'i jɔ section 46 bɔɲɔngo la Mali jamana kɔnɔ. Kɛnɛya ko binakun kan mawuludu ɲaɲani kadara kɔnɔna na kunnafoni cari kɛnɛ dɔ sigira sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la komisiyɔn min sigilen don kɛnɛya ko binakun kan walasa ka se ka mɔgɔw lafaamuya ani ka se k'u ladi fɛn naani kun kan i n'a fɔ komi du kɔnɔ planiki ko saniya ko ani accident vasculaire cérébral a kɛra ka bɛn tarata don ma an karamɔgɔba Ased Sherifu Usman Marani Haidara ale ka misiri kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la Tata Ture ani Fuseni Keita olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'o lajɛ. Nin kɛra don sugandilen ye min taara ka kɛ kunnafonidi kɛnɛ ye ka ɲɛsin mawulududen bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. Kunnafoni ninnu dili kun bɛ ka ɲɛsin bana damadɔw ma i n'a fɔ hypertension artérielle n'o ye joli caya bana ye, sanuya an ka dumuni dilantaw b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerefɛn minnu n'olu bɛ feere kari kɔnɔnaw na ka sanga ni mawuludu ye. Mawulududenw k'u janto u yɛrɛ la u ka santaw ka kɛ fɛn sanumanw ye. Caya banaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma adénome de la prostate o n'a ɲɔgɔnna caman. Nin ye hakilina ye min n'a bɔra jɛkulu fɛ jɛkulu min ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛyaw sabatili ma mawuludu kɔnɔ o ni fédération Ansardine internationale ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ ka sanga ni ɲinan mawuludu san 2018 bana ninnu bon sigi kunba an bɛ sigi kɛ fɛnba min ka fɔlɔ o ye sanuya ye n'i ye jamaba fara ɲɔgɔn kan siran fɔlɔ min bɛ na o ye sanuyabaliya kɔlɔlɔ kana na dugawu kan o la kunba san o san n'anw sigira an bɛ sanuya ɲɛfɔ sigi kun filanan o ye musow ka an balimamusow ka bange kɔlɔsi an bɛ kuma o kan sabu anw yɛrɛw ɲɛ b'a la sisan aw yɛrɛw ɲɛ b'a la jamana gɛlɛyara balo bɛ ala bolo mais ni mɔgɔ cayara a éducation ma nɔgɔ a balo sɔrɔli ma nɔgɔ i yɛrɛ ka se k'a hakili t'u bɛɛ la o ma nɔgɔ ensuite a bɛ bangebaaw yɛrɛw sɛgɛn ni denw surunyana ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ dɔ ma fa sin na fɔlɔ dɔ wɛrɛ sɔrɔla i b'a sɔrɔ min ma fa sin na o bɛ degun min sɔrɔla fana o bɛ degun ba yɛrɛ bɛ degun parce que bangenugu ma lafiya ka sɔrɔ ka filanan nin sɔrɔ o ye an b'a fɔ o ma ko adénome de la prostate fɛn dɔ bɛ a bɛ hakɛ to sugunɛbara kɔnɔ kuru dɔ bɛ bɔ yen a bɛ siri kuma caman si la n'o bɔra a bɛ sugunɛ bɔli de sumaya walima a bɛ sugunɛ bɔli jɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka sugunɛ bɔbaliya se mɔgɔw ma donc kun sabanan ye o ye ni tension bɛ mɔgɔw la kuma caman a sirilen don tension la kuma caman i b'a sɔrɔ ni joli sira pɛrɛnna walima ni joli sira gorenna a bɛ kɛ sababu ye k'i bi n'a y'i bi a bɛ se ka i fan dɔ bali ka baara kɛ
donc sigi naani n'a bɛ o de kan. Diɲɛ seleke naani jamana caman bɛ yen nɔ minnu n'olu sen yera ɲinan mawuludu la olu caman ye nin kɛnɛ in sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ mawulududenw ka kɛnɛya ka se ka sabati ka sanga ni mawuludu ye o tɛ taa fɔ bɛɛ lajɛlen y'i bolo di ɲɔgɔn ma wa fɛn min ye nin kɛnɛ in sigili ye a kɛra nisɔndiyakoba ye u bolo ka d'a kan u bɛ faamuyali caman sɔrɔ nin bana kofɔlen ninnu na. Tension ale ye bana min ye a furakɛ ka gɛlɛn dɔɔnin quoi surtout a bɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ de provoquer n'a y'i la bi yɔrɔ min ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'i fari comme n'a y'i la bi yɔrɔ min ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'i fari bɔ ɲɔgɔn na k'u fɛn o yɔrɔ kelen na ni mɔgɔ ma sɔrɔ a bɛ se ka k'i fan dɔ bɛ sa n'i bolo ma sa a bɛ dɔw da minnu la yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ paralyser parce que a delila ka hali an ka mɔgɔ dɔ minɛ san'an k'a dɔn joona o y'a sɔrɔ c'est trop tard a fari fagara a fari sara kan a ma se ka bɔ an nɔ hali bi an ye yɔrɔ caman lajɛ fari in dɛsɛra ka fɛ. Bon a ye ladilikan fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ ka fɔ an bɛ se ka ladilikan min fɔ musow ɲɛna u ka gɛlɛya u ka saniya bolo fara o bolo kan ni min se a yɛrɛ la ko a kɔnɔ a ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa a yɛrɛ lajɛ n'a kɔnɔ ale bɛ peseli kɛ ka den fana ka kɛnɛya kɔlɔsi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min n'o sigilen don ka ɲɛsin kɛnɛya sabatili ma mawuludu kadara kɔnɔ u labɛnnen don ka baarabolo caman wɛrɛw de sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka mawulududenw ka kɛnɛya sabati ka sanga ni ɲinan mawuludu san 2018. An bɛ to mawuludu ɲaɲali kadara kɔnɔ hali bi kuranɛ kalan kɛnɛ ɲɔgɔnna dɔ labɛnna ka sigi sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ min sen fɛ kuranɛ kalan ani silamɛya jɔsen gulonman dɔw olu ɲɛfɔra kuranɛ kalandenw fɛ minnu ni olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o sen fɛ lajali fɛn caman o taara k'a di o kalanden denmisɛn ninnu ma a kɛra ka bɛn arabadon de ma Bangoni Janginɛbugu la Sherifɔ Burama Hayidara ale tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Duba tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ a n'a ka jatala Abdulayi Sogodogo Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn min na an ka jɛ an k'o lajɛ. Dugubila o ka fisa laadawuli ye san o san mawuludu hukumu na ansardini maaw bɛ kɛnɛ sigi n'o ye walanda kɛnɛ ka ɲɛsin kalandenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka kɛ ni mawuludu baaraw ye san 2018 o walanda di u y'o lada tilen kalanden 31 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ a walanda dili kɛnɛ kan ka bɔ Bamakɔ kin 30 la ka na kuma walandaw kan minnu bɛ tali kɛ silamɛya kan i n'a fɔ silamɛya jɔsenw bangebaa ni den ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw ani furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw silamɛya yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ min kɔ fiyewu fiyewu n'o ye seli ye o tiɲɛfɛnw a n'a ɲɛfɛnw kalandenw da sera nin bɛɛ lajɛlen ma k'a walawala nabaw ye. ne bɛna walanda min nataw ma o de ye silamɛya donkan layidu ye ala ka mɛn sababa ma qala Allahu tabaraka wa taala ala ko ala min ka hɛrɛ ka ca n'a sekɔrɔ talen don ya ayuhan nabiju ya e nabi ɲuman iza jaaka almuminatu ne mumin muso nani ma yubayinaka o ka layidu minɛ i bolo ala an la yushrukna billahi shay'an k'u tɛ fɛn fara ala kan wala yasrikna k'u tɛ suɲɛni kɛ wala yaznina k'u tɛ jɛnɛya kɛ wala yaktuna awladahunna k'u t'u denw faga wala ya'tina bibutanin yaftarinahu bayna aydihinna warjulihinna ka b'u denamaraw bolokɔrɔtaw sɔnkɔrɔ wala ya'sinaka fi ma'rufin u t'i sɔsɔ baraɲuman fosi la y'u bila min na fabayihunna i ka layidu minɛ olu bolo wastagfir lahunna allaha i ye ala yafa deli ye inna allaha ghafurun rahim y'a dɔn ala ye yafa masa ye wa hinɛ masa ye. silamɛmuso bɔli sariti a cɛ ka jɛn kɔfɛ sariti 8 don ɛlɛ awalu a fɔlɔ an tugati jamiya badani ha a ka fari fan bɛɛ sutura a sani a filanan an takuna libasan wasi'an fini ka kɛ fini fɛrɛlen a salisu a sabanan an takuna libasan galizan fini ka kɛ fini girima ye a rabiu a naaninan an la takuna libasan mashdudan fini kana kɛ fini seerelen a kamisu a duurunan an la takuna libasan muzayanatan fini kana kɛ fini masirilen a sadisu a wɔɔrɔnan an la takuna libasan fakiran fini kana kɛ fini wasolen a sabiu a seeginan an la tata tɔyaba wala tata tɔra a kana kasajalan k'a yɛrɛ la ka bɔ a saminu a seeginan an la tata baruja tabaruja jahiliyatu a kana bɔ jahili musow bɔcogo la wala n'an tun bɛ ne bolo k'o las'aw ma
Oreni an bargadan boya masege kanyashi jadi gala munema dine nya folaba matolaba ukanaba katala kitabuma an kira suna o minga barabena silamea ferego faninma an silamea dangale ani kenaga kana klemene kana yele alaga bamuru bida mo on chengalawga che banginin galo biningama namodo ore Ased Sherif Usman Madan Haidara femi ko labɛnbaw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ni baara bɛ senna kabini san 1994 ani 4 a sinsinna Asedi Sherif Usman Madan Haidara fɛ laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ denmisɛnninw ka se ka u ka diinɛ dɔn n'o ye silamɛya diinɛ ye u ka se k'u ka bato kɛ kɛcogo ɲuman na min n'a b'u nafa diɲɛ ani lahara. Ne yɛrɛ bin ko in na a mɛnna kabini a 84 a 85 86 87 ne bi wala diin na nin bɛɛ ye Sherif Usman Madan Haidara ka dɔnni fusamantiya ye ani a ka kɔnɔnajɛya. An karamɔgɔ Seydi Sharif Usman Madan Haidara dɛmɛni don a ka baara la komi an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ denmisɛnnin ladon ani denmisɛnninw tɔbɔtɔli ni denmisɛnninw jogo donni ale ka baara fanba dɔ fana ɲɛsinin don o ma jɛnatigɛ kɔnɔna na donc o la a ye an yɛrɛ fana bilasira cogo min na an fana bɛ fɛ ka fara a kan ten ka denmisɛnninw ladon ka denmisɛnninw bilasira yaasa a ka baara nin a bɛ fɛ a ka se yɔrɔ min na an b'a ɲini Alahu Taala de fɛ Ala k'an dɛmɛ a ka tɛmɛ yen kan. Comité directeur du Mawlud n'o ɲɛmɔgɔba ye Fuseni Sidibe o ye anw délégué ka na cadeau di denmisɛnninw ma u bɛ walanda di min kɛ k'u la encourager nin baara ɲumanba in na ani u ka nisɔndiya an ka kiraba Mamadu bangeli la o nisɔndiya de b'an na bi wulada in na. An karamɔgɔ Sherifu Burama Haidara ale nana kɛnɛ in bonya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni karamɔgɔ ka jɛ ye ale ye nabaw bɛɛ lajɛlen fo ni ka laban ka dugawu don kɛ. An nana wulada in na an nisɔn ka di ka na nin ko in labɛnbaw fɔ k'u waleɲuman dɔn denmisɛnnin minnu fana cɛsirilen bɛ nin na k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye yarabi sijan ni kɛnɛya Ala k'a d'u ma karamɔgɔ minnu fana bɛ nin ko na nin ye fɛn belebeleba de ye sabula denmisɛnnin kalan ma nɔgɔ a tɛ taa timinandiya kɔ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ka denbaw fo surtout jango kana kira ka Mawludu bonya nin ko in ye nin ye fɛnba de faralen ɲɔgɔn kan ka tila fana seni mun b'u ye k'o don fɛnw na ka denmisɛnninw la nisɔndiya an karamɔgɔ yɛrɛ n'o y'an ka sekoba n'o y'an ka ɲɛmɔgɔba ye Sherif Usman Madan Haidara ale de y'an kalan nin na k'an bila nin sira in kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yarabi Ala kana jugu s'a la yarabi Mawludu Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Kawladana k'a fɔ n'i ko Mawludu i ko nisɔndiya o hukumu na donbolo kɛra denmisɛnninw ye kabini lajali fɛnw na i n'a fɔ disa o ni denmisɛnninw ɲɛnajɛla fɛn wɛrɛw dubabu o kɛra ka kɛnɛ kuncɛ. Sigi dɔ kɛnɛ sigira sen kan ka kɛ Conseil national du patronat ali Mali jamana minisiri fɛn minisiri min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnninw kunkan ko baarako ani fasoden ɲumanya baaraw kama walasa ka se ka masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka baarako ani buna adamadennin yɛrɛ ka ɲɛtaa cogo o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ cogoya min na o ko sigi ma ko petit déjeuner professionnel sigi yɛrɛ kɛra ka bɛn alamisa don de ma Conseil national du patronat du Mali kɔnɔna na kɛnyɛrɛ ye mɔgɔ olu caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Samayira Sanogo a n'a ka jatala Sama Tarawele Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la olu de tun bɛ yen nɔ u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni lajɛ min bɛ a tako filanan na ni a bɛ kɛ sababu ka an ka sɔrɔ bosobagaw ni o ye chef d'entreprise k'olu ka fɔ ɲɔgɔn na a dabɔ kun de ye walasa ka se ka jɛɲɔgɔnya sira walima teriya sira jɛlen ni o ye partenariat efficace ye k'o sinsin jamana ɲɛmɔgɔw ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baarako nasira la dɔnta kawuruyali fo ka se jamana yiriwali baaraw ma. Ni hakilila ɲuman de ye parce que bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ jɔrɔna min b'an bɛɛ na hamina min b'an bɛɛ na o y'an ka denmisɛnninw ladon ko ɲuman o y'an ka denmisɛnnin minnu bɛ tila kalan na u ka baarako jamanakuntigi yɛrɛ y'a ka manda filanan ɲɛsin denmisɛnninw ka ɲɛsan ma denmisɛnninw ka baarako ma bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ baara eta kelen tɛ se baara yɛrɛ bi an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n'an b'a fɔ o ma mondialisation globalisation secteur privé n'o ye kɛyɔrɔ ye olu de bɛ se ka baara créer o la an ye ɲɔgɔn ye bi k'a lajɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn en tout cas n ye chef d'entreprise ye minnu engagélen don fɛɛrɛw b'u kɔnɔ miirina b'u la u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na denmisɛnninw ka baara ko nɔgɔya bɛ se ka nana cogo min na nka o ye min ɲin'an fɛ dɔrɔn an ka se k'aw fana dɛmɛ
pour que denmisɛnnin minnu bɛ baara ɲini o k'a sɔrɔ u ye kalan kɛ o k'a sɔrɔ o kalan fana b'olu dɛmɛ olu ka entreprise ɲɛtaa la a bɛ fɔ o la tubabukan na adaptation emploi formation bi bi na entreprise de bɛ nafolo nati jamana kɔnɔ donc an bɛnn'o kan an ye bɛnna fana k'a fɔ ni ala sɔnna a ma an bɛna cadre dɔ sigi n'o ye an bɛ ɲɔgɔn ye kuma caman ka kuma u fɛɛrɛ ye min ye o miirina ye min ye o hakilina ye min ye ani an fana bɛ se ka min kɛ parce que jamana an bɛɛ ta ye Mali de ye anw ye état ye olu ye secteur privé ye anw bɛ n'a fɔ farikolo kelen fogofogo fila donc n'an y'an tigɛ ɲɔgɔn ma an bɛ min ɲini ala fɛ o bɛ nɔgɔya an bɛɛ nɔgɔya bi. Jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta k'a ɲɛsin entreprisew ma ani ka kumakanɲɔgɔnya sigi o ni ɲɔgɔn cɛ n'an kɔ ma ko dialogue fécond o de bɛ se ka kɛ sababu ka secteur privé ni o ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw k'olu yiriwa walasa jigiya minɛ minnu talen bɛ ka o sɛgɛrɛ o na se ka o fa ka d'a kan anw fana b'a anw jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ jamana in baarako la kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw kunda min bɛ kɛ sababu ka dɔ bɔ an ka jamana baarantanya na o kɛra chef d'entreprise ninnu ka kumakanw ye. A ye nimisi wasa sɔrɔ parce que an n'a bɛnna fɛn dɔw kan an y'a dɔn k'a fɔ a tɛna se ka jaabiw bɛɛ d'an ma sisan mais an n'a bɛnna kan k'an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka se ka an ye fɛnw mun problème mun poser k'a kan se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ka solution sɔrɔ o la o problème tɛ baara kelen compliqué len olu kɔrɔ de Mali kɔnɔ n'an b'a fɔ min ma ko centre de formation olu gestion ka se k'olu améliorer ka se k'olu labɛn ka ɲɛ k'olu baara ye baara min bɛ nimisi wasa an ye baara min fɔ n'o ye Mali impôt ye fiscalité n'o bɛ baara kan a ka bon kosɛbɛ parce que n'a ka bon a b'a to entreprise bɛ décourager emploi créer la donc o ka se ka lajɛ an ka se ka baara ko kan ko fana ka jara n'o ye k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu kunna olu baaraw kunna an bɛnna ma fana k'a fɔ an ka structure dɔw bɛ yen n'o ye état ka structure ye n'olu bɛ formation professionnelle gérer an y'a yira k'a fɔ olu ka baara kɔnɔna la amélioration dɔw kan ka k'a la parce que an ye insuffisance caman ye an bɛnna kan k'an ka ɲɔgɔn retrouver k'o fana traiter donc condition doctorat d'agrément n'o bɛ mɔgɔw yamaruya i ka école créer ou i ka centre de formation fana créer an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o fana kunna donc an ye point 4 min poser a jɛra n'a ye an ka groupe dɔ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko cadre de concertation pour que ka ale ni anw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a lajɛ ka ni problème bɛ texte de la an bɛ texte lajɛ u bɛ corriger cogo min na ni décision dɔw de bɛ n'olu man ɲi an b'a lajɛ k'olu décision segin bɛ se ka k'olu kan cogo min na. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin sigi n'an kɔ ma ko petit déjeuner baara tun bɛ ka kɛ ni dakun min ye n'an kɔ ma ko thème o de tun ye k'a fɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw la an ka jamana yiriwali sira kan fo ka taa se buna adamadenya ma ani o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye denmisɛnninw ka baarako la Mali kɔnɔna na a k'a dɔn k'a fɔ ko a baaraw kɔni kuncɛla ni nisɔndiya ani kunkɔrɔta ye ka d'a kan kumakanɲɔgɔn minnu tɛmɛna ministre de la jeunesse de l'emploi et de la construction citoyenne ani chef d'entreprise ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ ko jigifa kumaw de don. Mali jamana kɔnɔden kalanden mɔgɔ 13 minnu ni danaya kun dara u kan n'u kun taara Kameso 2018 la walasa ka se ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o ɲɔgɔndanba in kɛnɛ kan kalanko binakun kan olu kɔ seginni o bisimilali kɛnɛ sigira sen kan faculté de médecine na kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya kun bɛ Bamako Université des sciences techniques et technologies recteur bolo dɔgɔtɔrɔya karamɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Amadou Diallo ani Samba Traoré olu de ka sɔrɔlenw don. Ni lajɛ min boli dakun min kan o de ye an ka dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu kɛra niyɔrɔbatigi ye ɲɔgɔn dan tɛmɛnen na Gabon jamana kɔnɔ Libreville olu kunbɛnni ni ka u tare kosɛbɛ ka da u ka cɛsiri kɛlen kan ni ɲɔgɔn dan min ni a kɛra Gabon a baaraw bɛ daminɛna novembre kalo tile 5 ni ka kuncɛ novembre kalo tile 14 na san 2018 o de kadara kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw ka sanfɛ kalanso ɲɛmayaso u ye bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ ninnu ma minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ ni ɲɔgɔndan in ka se ka san sɔrɔ Fatu Sila ni ale ye niyɔrɔbatigi ninnu tɔgɔlamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ k'olu ka nin nisɔndiya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ foyi fɛ f'u ka karamɔgɔw ka wulikajɔw. An bɔra Libreville an examen ba dɔ tun bɛ yen n'o bɛ jamana 18 ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan candidat 200 ni kɔ. Donc anw tun ye Mali ka cɛbɔw ye ka taa o la an mɔgɔ 13 taara o cɛbɔ la donc ala y'a kɛ malheureusement 5 bɛ olu ma garisɛgɛ donc anw mɔgɔ 8 de garisɛgɛra an nana bi an ka kalansoba o ye waleɲumandɔn fɛti de k'an ye bi o bɛ mɔgɔ sewa kosɛbɛ parce que o b'a yira k'a fɔ ko i ye min kɛ i ka karamɔgɔw b'i kɔ i ye dɔnni min kɛ jamana mago b'a la an bɛ dugawu de kɛ yarabi an ye dɔnni min sɔrɔ sisan a kana kan kelen ta ye a ka kɛ jamana bɛɛ ta ye bɛɛ ka bɔ a nu ma o de kɔni y'an ka laɲini ye.
sanfɛ kalanso min ni o bɛ Bamako yan ni o bɛ wele ko Université des sciences techniques et technologies de Bamako ISTTB a ɲɛmaaba ni o ye a recteur ye a fana taara fara u kan a ka ko in kɛ koba ye a fana y'a ka nisɔndiya kumaw ni bonyamasegi kumaw ta ka ɲɛsin ni maa niyɔrɔbatigi ninnu ma minnu ni olu garisigɛra ɲɔgɔndan in na Gabon o kɔfɛ a tilala ni k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko fɛn min ye kalan karamɔgɔya ani ka se yɛlɛmabaw ma kɛnɛya binakun kan k'o ye fɛnba fila ye min ni jan kan ka to olu la kosɛbɛ. An tɔɲɔgɔn minnu ma fɛn sɔrɔ fana ayiwa u ka dɛsɛ tɛ u ka dɔnbaliya tɛ examen de don a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ a y'olu minnu sɔrɔ u ka da la k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo halisa jɔnjɔn in bɛ kɛ san 2 ɲinan kɔ n dalen b'a la o fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛ wuli k'u jɔ ka a jɔnjɔn ɲɛɲini tuguni an kɔni bɛ jamana bɛɛ fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ an ka karamɔgɔw la école de médecine na yan ka se an ka école de médecine ɲɛmɔgɔw ma fo ka se université ɲɛmɔgɔw ma ministère fila bɛɛ b'a la ministère de l'enseignement supérieur ni ministère de l'éducation u y'an dɛmɛ parce que ko ni a kuntagala ka jan an ye baara caman k'a kɔnɔ u y'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dɛmɛ na ka a hɛrɛ ka se Mali bɛɛ ma ni Ala sɔnna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw ka nin ɲɔgɔn da u ka sanfɛ kalanso karamɔgɔya ɲini siraw kan a bɛ labɛn san 2 o san 2 kamɛsi de fɛ école karamɔgɔya jɔnjɔnbatigiyaw bɛ bɔ ale de la i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don a sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka sanga ni nin waati in ye an ka jɛ an k'o lajɛ. Nigeriakaw fɛ yen nɔ Boko Haramu kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali bi tɔ bɛɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen kuncɛtɔ surasi 44 de fara u fɛ ni ka sɛnɛkɛla 9 ɲɔgɔn na fɛnɛ fa a kɛra Nigeria ka ɲagayanba fɛ ka digi a kɔrɔyanba kan o bɛ taa fara maa caman wɛrɛ falen nka Boko Haramu bamaji jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bolofara min bɛ Boko Haramu tutigɛbaa de Abu Musa Albarnawi bolo an b'aw ladɔnniya ka bɔ san 2016 u ni Abubakar Shekau bilara ɲɔgɔn na a sɛbɛ u y'a yira k'a fɔ olu farala État islamique bamaji jɛkuluba ka u bi kɛ o nɔna bila ye farafinna tile bi yan b'a fɛ Abu Musa Albarnawi Boko Haramu bamaji jɛkulu tutigɛbaa de a ka cɛnniw bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛsin Nigeria surasiw de ma kɔsada in na surasi taga yɔrɔw minnu bɛ yen surasiw ni bɛ ka tiɲɛ a fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ duguw minnu fɛnɛ filɛ nin ye baboloja dɔ dala ko lakɛ Chadi ni jamana damadɔw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a dancɛ la Chad Niger ani Cameroun kuma dɔw la sɛnɛkɛlaw bɛ minɛ ka taa ni u ye wale kɛlen ka bi u ka k'u ka balow ta musow fɛnɛ bɛ diyagoya minɛ u bɛɛ ka taa u kɛ u furumusow ye wale kɛlen ka dɔw karaba ka fara u ka mugu ni kisɛ di olu ma k'u kɛ Boko Haramu bamaji jɛkulu ye. Kongo Kinshasa jamana kundigisigi kalata November kalo tile 23 nata do yɛrɛmankutu baaraw dayɛlɛla alamusa November kalo tile 22 cɛbɔ caman gɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan nka dɔw bɛ jamana kɔ kan maa 21 ɲɔgɔn na olu de ye yɛrɛmankutu baara in nu do araba fangasinamatɔw farala ɲɔgɔn kan ka maa min jira Martin Fayulu ale donna Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ a kunbɛnna ni bonya ni karama ye dunu ni bala fa bɛɛ lajɛlen la maa minnu gɛmɛ k'u ka danaya da ka dankɔrɔbaw la fangasinamatɔ ɲɛmaw la ni olu sen bɔmɛ kalata in na a fɔ Jean-Pierre Mbemba ani Moïse Katumbi tiɲɛ do u kun y'a lajɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'ale kelen kɛ cɛbɔ ye nka maa fila y'i fosi labandaw la o dɔ ye Vital Kamerhe ani Etienne Tshisekedi olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ don nataw la u bɛ don Kongo Kinshasa faaba da fɛ dunu ni bala bɛ kɛ k'u kunbɛn k'a jira k'a fɔ u ka giri politiki binaku kan u bɛna fara ɲɔgɔn kan sawa wale kelen bɛ na ye dama fan fɛ sawa o ɲininkali tɔmi fɛ bɛɛ bɛ ina fanga sinamatɔ ɲɛmaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw kɛn bɛ ka jamana nafolow de ta k'o kɛ yɛrɛ mankutu kɛla ye jamana nafolo a mobiliw o bɛɛ lajɛlen bɛ ka don jamana ɲɛma Joseph Kabila ka cɛbɔ Emmanuel Shadari Ramazani ka yɛrɛ mankutu baaraw da fɛ ko bɛn da tɛ jabaraninsow ka jɛkuluba Conseil supérieur de l'audiovisuel o yɛrɛ y'a yira kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni na k'a fɔ maa kana jaki ni maa min sera u ma u b'o bisimila o kumana ni sariya kan ka fɛn min fɔ ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka jabaraninso lasɔrɔ kalata labɛnni jɛkulu k'o jateminɛ kalata sɛbɛn sariyaw la. Angola jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos a n'a ka denmisɛnnin sɛbɛn min n'a y'o jira ko o ka taa k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye João Lourenço ale bi
fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ka se ka nɔgɔya barisabu ka da ka kɔsada in na jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos a ye kunnafoni di dɔ kɛ Portugal jabaraninso dɔ mɔ min sen b'a y'a yira k'a fɔ jamana ɲamakura Joao Lourenço ye faso Wagande langolonya don dɛmɛnenw dun na Joao Lourenço jamana ɲamakura kun y'a jira k'a fɔ ma segi jamana kunna ka fɛn do Wagande kɔnɔ san 2017 nafolo min kan ka don jamana dafɛ ni u k'a ma ko budget général ko min kun b'o ye k'o kun ye caman ye k'o b'a jira k'a fɔ jamana ɲamakura n'a ka maaw u bɛ ka dunko juguya kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ don min na Joao Lourenço bɛ na fanga na jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos nɔ na a kun ye layidu ta ko n'a nana ko a na k'u ka jɛ kɛ a taabolo ye jamana sɔrɔ sira ka se ka latile min bɛ se ka to diɲɛ seleke naani setigi jamana baw olu ka cakɛda dunanw nga na n'u ka nafolo ye ka labaara Angola jamana nafasɔrɔ siraw la fan filaw ka se ka bɔ a numɔ ko barisabu ka da k'a ko Angola jamana kɛn bɛ sira ɲɛfɛn ye u bolo ni jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos ka jamana labaara cogo ye a nanen fanga na a kunu k'o dɛmɛbaa nɔna a y'a denmuso wuli ka bɔ tajiko cakɛdaba kunna denkɛ min fɛnɛ kun bɛ bilankɔrɔ kɛsu dɔ kunna a y'o fɛnɛ wuli ka bɔ yen ni ka laban k'o kɛ wo la jamana ɲamakɔrɔ yɛrɛ masurunama fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jalatigiba ye a y'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la cakɛdabaw minnu bɛ Angola ni jamana ɲamakɔrɔ masurunamaw bɛ olu kunna a y'u bɛɛ lajɛlen gwalon ka bɔ yen o de kɛra sababu ye ka jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos tɔɔrɔ a kɔrɔ maa filaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi. Madagascar jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalata min n'o kɛra dankɔrɔba 3 ɲɔgɔn na olu de tɔgɔ kun bɛ bɛɛ lajɛlen da jamana ɲɛmaa min kun bɛ k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ Erazo Narmambian ale ma se ka don bawo ale kɛra jɔyɔrɔ 3nan ye o b'a yira k'a fɔ a sen tɛ tako 2nan na tako 2nan bɛ kunun k'o kɛlɛɲɔgɔn filaw de ni ɲɔgɔn cɛ Markaraba Lumana jamana ɲamakɔrɔ ani Angeran Joel radio animateur mandi min ye to mairia la ka jamana ɲɛmaa gɛn ninnu maa filaw de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan na nka a maa 3 bɛɛ lajɛlen kun y'a yira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale national indépendant seni ye kalata labɛn cogo min na ko namara kɛra fa dɔw fɛ maa 3 bɛɛ o kumana araba novembre kalo tile 21 jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ale de kan ka jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka dusukun gami la ni u ko ma ko rekɛti ni ka sɔrɔ k'a jaatigɛ nka maaw bɛ taa bala min na Markarabalumana ni min ni ale bɛ jɔyɔrɔ 2nan na n'a ni Angera Joel kan ka taa tako 2nan na ale ka lapasabaw sina k'a jira ten k'a fɔ olu ka dusukun gami jamana sariya sunba yɔrɔ k'o ti bɔ bilen sɛgɛsɛgɛli foyi ti kɛ u ka fɔlenw kun kan k'a fɔ ko namara kɛra kalata la a ye maa caman kɔnɔ guwa nka maa min ye Markarabalumana nin ka yɛrɛmankutu ɲɛmaa ye ni u k'a ma ko directeur de campagne ale y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ dɔ de don ko barisabu ka da kan maa bɛ maa la olu dɔw b'a fɛ k'a lajɛ kalata min kɛra banga k'a bɛɛ la jamana sariya sunba fɛ ni ka segi kalata kan o kumana olu ka giri politiki bina k'u ka olu bɛ jɔyɔrɔ 2nan na minnu ma foyi yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ olu fɛnɛ bɛna fɔ k'u b'a lajɛ kalata in bɛɛ ka dabila segin ka k'a kan o kumana olu b'u fosi k'a fɔ u ta ma bɔ bilen u t'u ka nisɔngoya jira jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ la a bɛ cogo min na a ka to ten taa ka kɛ tako 2nan na u b'a jira k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel a kan ka nisɔngoya ka minnu jateminɛ san k'olu jaatigɛ ka bɔ cɛbaw yɔrɔ u ti kɛ bɛrɛ ye bilen Erazo Narmambian jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ta na lajɛ Angera Joel min bɛ teka n'o ye radio animateur dawulaman ye ale fɛnɛ ta bi sɛgɛsɛgɛ bawo ale yɛrɛ fɛnɛ ko k'ale ma da kalata labɛnni jɛkulu ka jaabi bɔlenw na hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ ale bɛ ɲɛkun na bi. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump dugu jɛ ko 20 a b'a tɔgɔ don maaw da bi a sen bɛ maa min mɔ o ye Amerikikaw yɛrɛw ka sanfɛ kiiribulonba yɛrɛ ɲɛmaaba Cour suprême ɲɛmaa n'o ye John Roberts ye Donald Trump y'a yira novembre kalo tile 21 k'a fɔ jamana sanfɛ kiiribulonba in kɔnɔ n'o ye Cour suprême ye ko Barack Obama kanu b'a kiiritigɛlaw de bɛ a kɔnɔ o kɔrɔfɔ in de ma bɛɛ sanfɛ kiiribulonba ɲɛmaa mɔ ani maa min bɛ ɲɔgɔn na nin ye bɛɛ ka bonya b'a yɔrɔ barisabu ka da kan kabini san 2005 de a bɛ kiiribulon ɲɛmaaya la George Bush de y'a sigi wa ale yɛrɛ Donald Trump yɛrɛ don min na a bɛ fanga ta a y'i jɔ nin maɲi de fɛnɛ ɲɛkɔrɔ k'i kali don si da kelen ma a t'a kuma kan mɛn nka nin sen a y'a ka nisɔngoya jira Donald Trump la a ko Donald Trump mɔ fɔ a ka dɔn de k'a fɔ jamana ye bɛnkan fanga jamana de ye anw ka kiiribulonba in kɔnɔ n'o ye sanfɛ kiiribulon ye Barack Obama kanu b'a kiiritigɛlaw bɛ yen cogo min Donald Trump kanu b'a kiiritigɛlaw fɛnɛ bɛ yen ten George Bush kanu b'a kiiritigɛlaw bɛ yen Bill Clinton kanu b'a kiiritigɛlaw fɛnɛ bɛ yen a ko ninnu damanda de faralen don ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka kiiri jolen kiiri jɛlen tigɛ min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa a ko kuma na olu kan ka wale ɲuman dɔn de maa man k'a fɔ k'i bɛ taa bila u la k'i b'u mafiɲɛya Donald Trump ye kuma in fɔ kun min na marabolo dɔ de kiiritigɛla de ye ŋwara da a ka hakilina dɔ la k'a bali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna San Francisco marabolo kiiri ɲɛma
Donald Trump kun b'a fɛ ka na ni hakilina dɔ ye ka dunanw bali u ka don Ameriki kɔnɔ. O kiiri ɲɛma in de y'a yira k'a fɔ a tɛ tɛmɛ. O de ma bɛɛ Donald Trump mɔ n'a sina ka Cour suprême bɛɛ lajɛlen mafiɲɛya. O de y'a to Cour suprême ɲɛma fɛnɛ y'a lajɛ k'a b'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na. Donald Trump ma da o mɔ, a labana k'a jira k'a fɔ kiiri ɲɛma ma na kɛ k'i ye politikima dɔ kanu b'a ye ka ban ko i ka kiiri tigɛ kun tɛ. A ko sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême ɲɛma John Robert Mɔ, ni n ka kɔrɔfɔ kɔni ye tɔɔrɔ, a kɔni ma dabɔ o kama koyi. Nka f'i k'a dɔn de k'a fɔ n ye min fɔ o kelen don. Barack Obama kanu b'a kiiritigɛlaw de be yen, wa olu ka yeta ani kiiritigɛla tɔw ka yeta tɛ kelen ye koyi. Barisabu ka d'a kan Barack Obama kanu b'a kiiritigɛla nunu u mago foyi tɛ faso ka lakanani na. Dunan minnu bɛ k'u ɲɛsin Ameriki jamana mɔ, maa siya bɛɛ lajɛlen dɔ b'u la, u don ni Ameriki jamana da fɛ, faratiba don Ameriki ka denw mɔ, Ameriki jamana mɔ. Nka Barack Obama kanu b'a kiiritigɛlaw ka sira tɛ o la, olu mago bɛ fɛn min na, o ni faso ko tɛ kelen ye. Nin kɛra Donald Trump ka kumaw ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalo la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.